farafina sirantolantan ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko bisabanana bɛ senna Côte d'Ivoire bi arabadoya in na janvier kalo tile 4 san 2024 na jamana 16 minnu bɛ na 8e de finale ɲɔgɔndanw 10 olu bɛ dafa ka da kan poule ɲɔgɔndanw bɛ kuncɛ bi ni ɲɔgɔndan 4 tɔ ye nɛgɛ ɲɛ 17 Namibie Mali waati kelen na Afrique du Sud ani Tunisie halisa bi tɔ la nɛgɛ ɲɛ 20 ɲɔgɔndan 2 bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Tanzanie RD Congo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Zambie ale ni Maroc olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan Namibie ni Mali ka ɲɔgɔndan bɛ senna San Pedro Stade Laurent Pokou la ni kari kɛnɛ kan jatebɔ cayara kosɛbɛ poule ɲɔgɔndanw kuncɛtɔla an ni Sidi Traoré masalala farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Mali la a bɛ kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw caman nana San Pedro ka na u ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na. Voyage jara kosɛbɛ an sola ka bɔ Abidjan kaw fɛ Korogo voyage kɔfɛ an bɔra sɔgɔmada na kan an kunda San Pedro kan Mali ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabanan kan ka kɛ dugu min na Mali kunnafoni cɛrinaw fɛn fɛn kɔni déplacement kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se kɛnɛ kan yan bɛɛ ɲuman donna yan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sebaya dama bi wulada na. Ni ɲɔgɔndan ni n'o ye kani ye a kuma cayara kosɛbɛ tile fila in na nin mana ne se sɔrɔ nin bɛ bi nin mana se sɔrɔ nin bɛ se sɔrɔ o ko bɛ cogo di. Ayiwa kumaw cayara tiɲɛra calcul machine taara ka jate bɔ ni nin ye nin ti nin bɛ kɛ tan o tɛ dɔwɛrɛ koyi n'i y'o ye ka caya waati o waati i b'a sɔrɔ ŋana dɔw bɛ yen dankarilen d'olu la olu menacelen don a bɛ bisigi k'a fɔ ko jamana mun ni jamana baw ye balontan kɛnɛ kan olu ka bɔ ko fɔlɔ filanan kɔni n'i ye sebaya fila fɔlɔ sɔrɔ calcul t'a la karisa mana nin kɛ ni nin ye nin kɛ o t'i k'a la bilen e bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka taa ɲɛfɛtagaw la o nka n'i ye kuma cayalen ka calcul machine ta ka jatew bɔ nin ye nin ye o mana kɛ tan nin ye nin ye o b'a yɛrɛ ka ko dɔ de bɛ gɛlɛya kɔnɔ ba Maliba alhamdulilayi an t'o gɛlɛya sugu kɔnɔna na an y'a ka bɔ ko fɔlɔ an ye sebaya sɔrɔ filanan ye match nul kɛ k'aw ka sariyaw bɛ yen ko jɔyɔrɔ sabanan minnu ka ɲi n'olu bɛ o jɛkulu 4 bi ta a mana kɛ cogo cogo an b'o jɛkulu 4 kɔnɔ pression tɛ anw kan an kɔni y'an ta ɲɛnabɔ déjà filanin bi kelen sebaya kelen kuru 4 b'an bolo bi ta in an b'a tan k'an ni da ka fɛnɛ sebaya ka sɔrɔ ka kɛ jɔyɔrɔ gale ye n'o ye kuru 7 ye a b'a to i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ bakuru wɛrɛ minnu bɛ yen i n'olu jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ sabanan dɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka ni fɛnɛ ma jɛkulu ban ɲɛmaya la a bɛ se ka kɛ i ni dɔ ka ɲɛma fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan fɛnɛ calcul de jatew de don bɛɛ b'a essayer ka ɲɔgɔn éviter fo n'a kɛra wajibi min na a bɛ kɛ wajibi ye mɔgɔw kan n'o kɔni kɛra choix kɔni t'i bolo nka nin yɔrɔ in kɔni na Mali samatasɛgɛw n'u ye sebaya sɔrɔ bi u kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o b'a to an ni dɔ ka jɔyɔrɔ filanan bɛ bɛn a bisigilen don k'a fɔ ko olu ye mɔgɔ ye minnu jɔyɔrɔ ka fɛgɛn dɔɔni. Mali ye se sɔrɔ Namibie kan bi San Pedro Mali ni Burkina de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Korogo Mali bɛ se ka taa Dakar la walima ni Mali ma se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ n'a kɛra filanan ye ani Maroc ka poule n'o bɛ San Pedro olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la. An ka sebaya sɔrɔ bi ka Namibie ci ka kɛ kuru 7 ye ka segin ka taa an jabala kɔrɔ la jabala kɔrɔ min an ye dɔlɔci fila kɛ a terrain kan déjà ni an bɛ a terrain lahalo dɔn nazara kɔnɔ ko les repères o b'an ka dɔlɔcilaw bolo an bɛ taa Burkina Faso kunbɛn ye tiɲɛ don a balontan bɛ kɛ terrain kan anw bɛ mun dɔn nka Mali Burkina fɛnɛ danjɛbɔ jamanaw don an bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn a balontan bɛɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que Burkina Faso ni salaba ninnu fɛnɛ na u b'a la ka dankari jamana babaw la tile filanan dɔlɔciw la i b'u ni Algérie ka ɲɔgɔn sɔrɔ a banna filanin bi la Algérie yɛrɛ bɛ boli égalisation nɔfɛ walasa ka se ka Burkina ka kuru kelen ta Burkina kun ayiwa Burkina dun n'u ka parcours lajɛ 2013 ni Burkina ni Coupe d'Afrique finale joué Nigériaw dasi o doni bi cɛ Burkina jɔsen ka ɲi kosɛbɛ Mali do équipe nationale fɛnɛ an fɛnɛ an tɛ petit poussé tɔ ye jɛkulu in kɔnɔna na an fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ balontannaw u bɛ ɲɔgɔn dɔn n y'o de f'i ɲɛna danjɛbɔ jamanaw a ndolantan ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ nka ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kɔnɔ minɛ na Maroc fana o man nɔgɔn ni an ye Burkina invité ka na Maroc fana fan fɛ o fana ka gɛlɛn n'an ye Burkina invité ka na Maroc fan fɛ o ye fɛn gɛlɛmanba ye Maroc min ni a bɔra ka farafinna bɛɛ kunna wolo diɲɛ tɔnba ka ɲɔgɔn kunbɛw kɛnɛ kan a kɛlɛ ma mɛn kosɛbɛ fɔlɔ u na kɛnɛ kan u ye filanin bi kelen de kɛ min ye mɔgɔ fɛnɛ gaw kamana na nka arabu jamanaw ka fɛ balontan ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Maroc équipe dun an n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ la n'i y'a bakuruba fara ɲɔgɔn kan u ye dankari anw na siɲɛ caman nka balontan tɛ kununko tɛ kunnasini tɛ balontan ye bi a bɛ tan don min kama nka ne kɔni ne sidi kun kelen ne b'a fɛ a ka kɛ Burkina ye ne tɛ Maroc fɛ ka fara kan yɛrɛ ɲɛ b'i ka équipe la cogo de o ye laban ye an ka équipe in garisɛgɛ b'an bolo parce que an ye kibaruya minnu sɔrɔ jɛkulu dalafanaw n'a bɔra balontan kelen na Musa Dunbiya k'o ma ko Siko ko a touchera a bulonbulon na o tɛ problème ba ye parce que deban yɛrɛ nana ale fana ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka ndolantan kɛ fɔlɔ n'o kɔni bɔra la jɛkulu tɔ dalafalen don mankan tɛ tɔn in kɔnɔna na Mali garisɛgɛ bɛ a yɛrɛ de bolo balontan y'o i ka garisɛgɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye ndolaci minnu bɛ kɛ i ka sebaya ɲini fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛw ta olu bɛna kɔfɛ Mali équipe in kɔni yanni kubu ka daminɛ tun ko anw tɛ favori la an bɛ kɛnɛ kan yan ɲɛ bɛ mun fɛnɛ na an bɛ se ka an jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ se k'o kɛ ndolantan kɔnɔna na en tout cas ne kɔni dalen denmisɛnninw na. Ka kuncɛ ni Alpha Kaye VOA tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire sera ntolantan ɲɛmayaso ka sɛbɛnna mi tɛgɛ nɔ bilara bi arabadoya in na janvier kalo tile 24 san 2024 na a ye Côte d'Ivoire sera ntolantan forobatɔn degeli karamɔgɔ bo baara la k'a labila Jean-Louis André Lucien Gassé n'o y'a tɔgɔ ye. Côte d'Ivoire ntolantan tɔnba ɲɛma ni a ka baaraɲɔgɔnw k'u b'a da ntolantan kanubagaw
Côte d'Ivoire kunnafoni dilaw ani kokan jamanaw ta fo ka taga se éléphant jukɔrɔma dondolaw bɛɛ kulo kan ko Côte d'Ivoire ntolantanaw ka karamɔgɔ n'a bɛ fɔ entraîneur Jean-Louis André Lucien Gasset ni a ka danga Ghislain Marie Joseph Printemps ko dansigira olu ka bɛnkan sɛbɛn na ka sababu kɛ u ka jaabi sɔrɔ baliya ye nin kani kɔnɔ wa ko Hermès Faye ni o ye ntolantanaw ka karamɔgɔ dankan dɔgɛrɛ ye Ivoire ka don o bilara maa nunu nɔ la sani wagati nataw cɛ Côte d'Ivoire ntolantan tɔnba ko k'a bɛ yafadeli kɛ jama fɛ éléphants ka nin jaabi kolon nunu sɔrɔli la kani kɔnɔ nga k'a dalen b'a la ko Ivoire sifin ntolantana nunu dɔnniya b'u la wa k'u n'a ɲɛ wagati nataw la. VOA tɔgɔ la San Pedro Côte d'Ivoire jamana kan kan kɛnɛ kan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan kani hukumu kɔnɔ.